dugu kunkan ko kuma di aw ma komi aw b'a dɔn k'a fɔ kunɲɔgɔn kɔnɔ an kumana min kan kosɛbɛ sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 4 san 2022 a kɛra fɛn min ye sommet CEDEAO a kɛra Mali ni Burkina ka taa se Laginɛ ma o senfɛ kuma caman fɔra kunɲɔgɔn kɔnɔ jaabi bɔlen ka ta ka bi ka daminɛ ntɛnɛn na ka taa se alamisa ma an ye kuma caman fɔ sommet CEDEAO min kɛra ganakaw fɛ Accra caman fɔra a kan bi ye juma ye ni juma sera an tɛna kumasen di aw ma an bɛ kuma to aw bolo fɛn min ye CEDEAO ka laɲini kɔfɛ fɛn min ye président Assimi Goïta ale fana bɔra ka jaabili kɛ ka yira k'a fɔ transition a mɔnɔ bɔra ka bila san 2 la CEDEAO ka jaabili dilen kɔfɛ kuma caman fɔra nin kunɲɔgɔn kɔnɔ o sommet o kan ani Assimi ka jaabi fana bɔlen o kɔfɛla la an bɛ kuma di aw ma bi fɛn min ye bi juma ye libre antenne don aw bɛ yen i ka fanga b'a la kuma caman bɛ aw fana kɔnɔ jamana ko in na aw ka fɛla min ye a ka dɔn an ka bilasirali kɛ bonya ani karama kɔnɔ o la sa bi jumadonya in na juin kalo tile 10 san 2022 an bɛ kuma di aw fana ma aw fɛla ka dɔn sanka in kɔnɔ nɛgɛjuru sira an b'a labila n'o ye 20 80 08 08 libre antenne don bi ye juma ye ka ala deli an bɛna bato minnu kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ. Allo, ne fam toma. Amba an sɔgɔma Dirisa Jalo. Namu. Katikaw. Basi foyi tana. Bi ye juma ye libre antenne i bɛ dugu kunkan ko o kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo. Awɔ. Mais aw yɛrɛ fo fɔlɔ ka dugawu k'aw ye. O diyara an bɛɛ lajɛlen. Aw bɛ baara mun na sija ni kɛnɛ ni laban ko ɲuman ni sankɔrɔta ala k'o di aw ma. Amina rabi inshallah. An y'aw kalifa ala ma k'aw kalifa kira ma ala k'aw lakana su ala k'aw lakana tile. Ala k'o dɔw bɛɛ lajɛlen minɛ. Ka dugawu kɛ jamana in ye ala k'a sumaya. Inshallah. Ka dugawu kɛ maliyɛn ye ala k'u lafiya. Amina rabi inshallah. Ka dugawu kɛ an ka armée ye ala k'u lakana. Amin amin amin. Mali tali se n'a fanga n'a dɔnko n'a daluya n'a farinya ala ka nɔgɔya u ye. Amina rabi. Mɔgɔ y'u lakana ala k'u lakana mɔgɔ m'u lakana ala k'u lakana. Amin. Ne bɛ mun fɔ n ka denmisɛnnin hakili la dɔrɔn. Assimi kana sera a kana yila yila. Maliyɛn bɛɛ b'a kɔ. A bɛ ka baara kɛ maliyɛnw de ye. An ka fara ɲɔgɔn kan an k'a dɛmɛ a n'a ka jamakulu. Baara in na u n'a ni sisan cɛ mun kɛra bɛɛ ɲɛ b'a la. Kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ ɲɛ b'a la. Halisa u bɛ se sɔrɔ sira o sira ala k'o sira dayɛlɛ u ye. Mɔgɔ o mɔgɔ k'i tɛ fɛ k'u ye ala ka ni lafiya diɲɛ in kɔnɔ a ka ni lafiya lahara. Mɔgɔ o mɔgɔ k'i tɛ fɛ ka maliyɛnw lafiyalen ye ala kana hɛrɛ k'i ye. An b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. Hali n'u bɛ san 10 de kɛ ne b'u kɔ wa n bɛ sa u nɔfɛ. Olu de sɔnna ka faso fini ta. Ka jɛ u ka denbaya kɔ ka jɛ u masaw kɔ. Ka taa kungo kɔnɔ. Anw lakanani kama. An ka armée a ka di ne ye bi a ka hali sunɔgɔbatɔ n bɛ dugawu k'u ye. Komi mɔgɔw ka taa li nɔfɛ n b'i bila yan halisa ala ka baara taa ɲɛ. Amina rabi inshallah. Arajo ni tile ala ka sankɔrɔta d'a ma. Amin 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 amin. Ko n ka foli bɛ technicien ye. Bɛɛ lajɛlen tulo b'a la. Nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 ka yira aw la k'a fɔ bi ye juma ye dugu kunkan ko libre antenne don ni juma sera i ka faamuya b'a la an bɛ kuma di aw ma aw minnu bɛ ni hakilina bɛ aw la ni a ka kan a ka dɔn i ka faamuya b'a la ka hakilina lase bonya ani karama kɔnɔ an bɛ kɛnɛ labila aw fana ye CEDEAO kɔni ka yira aw la k'a fɔ a bɔra ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye juillet kalo tile 3 ye lajɛ bolo dalen don Accra Mali kunkanko kibaruyaw kan ka sababu kɛ laɲini minnu taara ka ɲɛsin Mali ma o bɔlen kɔfɛ kibaruya dilen kɔ Assimi Goïta a bɔra ka yira k'a fɔ maliyɛnw ale ka laɲini kɔnɔ san 2 o bɛna kɛ transition kɔnɔna la o bɛ daminɛ marisi kalo tɛmɛnen san 2022 ka taa se san 2024 ma o la sa kuma bɛ aw bolo CEDEAO kunkanko kuma caman fɔra a la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min bɛ aw fana bolo ni aw kan ka a ɲɛfɔ bɛɛ k'i ta tɔmɔta tuma kɔnɔ an bɛ kuma di aw fana ma nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 an sɔgɔma. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Président Diallo. An sɔgɔma.
aba era ne I to ni jamun ka weleli ke ka bomi ya ta sai da su bismillah kuma bibulo aba kana su da hayar ala ka ni hayar la amin rabbi inshallah e ma do kora ka di ambe ala barkada ne fo ali di ni do de ta kola zamana ala ka ni da su amin rabbi ala ka ni da amin ala ka ta la hayar amin rabbi Saka la selawi ke katanya mama ne ala sama sinya min na di kamel asini ana ga training kiri ka don ka ko ame ko français la il n'ont plus droit à l'erreur ils n'ont plus droit à l'erreur là dafa sara ils n'ont plus droit à l'erreur et kuma c'est un simple ni kanga te ka don ka fo basi ne qui est insécurité malade du rôle de l'internet on a une très grande superficie donc c'est ça la forme de tanga que c'est un télé-là on met hakilla au de mali constitution anga tsariya sunga fallait que le pour de là o kuma anga première république ka deuxième république ka troisième république donc anga quatrième république là o koro mu manangana jesen kelen jesen fila jesen saba angu model anga ta jesen nangana donc ni sira ko ke atobe dina dafa da ni bara wo bara ke numa constitution de ke purayo avec to ka je le kuma ko se ni o de mali région ye mo ay mais a mugan suki opérationnel de de na pa donc va essayer nani kala takanya réseau mugan ke opérationnel a bien cercle ka don wala ubina bila wat no ba so meru tsara ba de to tsara no ma te transition wati la région ni région kula na ba la ke to le kanga baro ke andi ala de ala ka nyo bolo amin rabbi inshallah am kuma ko se ni jallo o de pen se la kana bore dun ka ba donc fait monsieur la terrière vu l'insécurité là on se garde dans le sol tout malien de ka fa anga chino wele du holo bamolo du holo turu bu anga baydo du ma alla kala baydo 30 ans au fil du Niger ni ubin la kana ubin engrais anga sorata risu ta base de la kidal no kala dron o alhamdulillah rabbil alamin o bien ala ka jumara irani amin rabbi ala ko domne ka kuma di awma ni ga jurusra o ye 20 80 08 08 biye jumaye libre antenne do nyama soya kanu ka fo amunu be flalike aw be lamenina sanga ngono aw fana fela miye ka fo CEDEAO ka blasrali kofe aka laini kofe président Assimi Goïta a fana bora ka blasrali ke aw ka yeta olula jumaye an koni a chama fo ni kunyon kono o kibaraw ka aw fana be na usigile mani kuna foni wali ma jorona min be awla amma ngon blasra bujani karama kono do be dala ani soma amma demaya bedi basi ko ta ne to abdin digo ka bosa ko etoko abdin diko ka bosa ko abdin gindo diko abdin diko o ka bosa ko d'accord diko kuma bibulo wala mba o fu ka barakalaw be fu o bele jele foli kame kala me jabe ko lu bela be ne fu o bele jele tlo be foli la bon ne ba to ka min fo jorna mbene na amika ko keshi sa président bi ka effort fa funi o nyuma o ka daba hera la malonga lafiya o election di ebe haketo ibulo da disu ka doni na fiya nunu luwe do ma ibo oron nun to e mbalmake diko ayi ma fara o ne hakila ma fara min fo nu e baraka chogo ni election ma ke kanya am sigin ko leje ma ala de to ye kwa bismillah akari be ni e baraka itatula o bara na faka continue ma so ko de fo donc avec ko que parce que comme aye intégré min bora anya e de que c'est cochi aller ni la premier ministre bon ne bolonia fa na na mo ci ma ci demande ngo otmana tout le président ni premier ministre de document élection après nya fa mi ngo assimilé to assuré donc aller be attirer ita de no fait donc ni na aya ka premier ministre engagé
o kana na ko sini ma ko nta kala ma degere ko mbora mi ta kala ma donc aya engagé devant tout le monde ka fo hottement fait yere ka ci ka fo ko élection amé anga mandat anga transition et 2 ans koko kana ka kono ya donendo anya mi fo o donendo e de politique mo de aude politique donc eni politique mo de kana bara ko ani mal donc kana bara ke donc je t'engage itiji ya ko minga ko kono ka ke pasi kono aka ke hera kono ake mal donc la chia kono donc ne fait famille tendi donc mani premier ministre akiji ya bara mi ka ke armée ka ame fo ko kala effort équipement de santé mo république fo ni élection mangue amora mi na mi se godika way ame se wa pata muna ni élection kala ni mo ko amason kasaya amora manga mi na mi se go manga kelenga ala kan kiso manga o wala donc ala kan kiso mo o ma mi o te u ka bara anga na fadon anga continuer basi kono hera kono oui ou que élection organisée au sera ke ka nya nun ko du mo ga dala parce que pour anga ci fa ku sera jati ko ko jamana ni ngo jamana iko jamana a barakela ni ko barakela iko poti mo de poti mo do ba le ka ku la bi do tala amana ke tugo to abe ma do e peni ka hakilla abe jamana ka tri pa wi do e pala ka nya to ga ci façon on a be do ke d'accord diko mo ka chante na donc amo fo ka me ala de janga jamana ala ka tasbi ala ka ni beni kile jamana kono amin rabbi inshallah wala président ambala de ala ka ala ka premier ministre me o ka manda ba wati o ka so amba wa vraiment alhamdulillah ambe min na maliko la wini voilà merci beaucoup ni ko abdin diko ale fene fe la fle mia akumina ni ko ngon kono kayrola ka fo ambe libre antenne kono dugu kan ko don alibi aw munu be ka fo kibara be aw fene fe CDAO ka kuma chaman ko ni fora o la o décret mini asimi fene ya signé kayra ka fo transition be monobo sans fla abe ban marsikalo sans bafla ani mgon nani aw ka yetaye jume nu bele jelen ko fe gele am be aw fene kono aw ka yetaye jume ne jupsa do be dala ablagado allo an sogoma wani sogoma ama dema trose ito ni jemun ka woleli ke kaboro jumena ito wa la sina damele ka wole ka bo nyama bolo damele bifo foli jiranye ki se bagara fo ko ture a jiranye ala ka kanutu kan lame baga bere jere fo bela jele foli kame boy ba da problème ni ya constitution na ma uga ci ga boy ka mu be ci ga ta fi no que adison senke parce que femu ba kono ote mo anta yere yo kono kengere ami makala ami matobo karanke bon ni uba don tension kuna sisa ko jamana jose foro ko e kala o te chere sene ni jamana nama sene ke atanye mondire parce que yiri den fen ndu beti se go soro ko san ko kaga ki era baro fo constitution ngachi ko berbe nori constitution chief ma te meka ba ali komi buga fo ku buga yermani doala sharia ere uga kena nga woro na nga dame misalia la anga koralen koye kwa mugo ni fini mugo alaga anki fini sira ba kasarate ni mugo fuga abul mo fen no se ika fuga siga to la le moyi anga wala pesiga aminya tagarese ega tagale ibiga bul mo fen sa demisani fitini bita dutigi bona nina iba ko be ketugudi ni galgale vraiment am ga tere min ke ma fo mo wada ne be tere min ke o yoyi ma ni atesoro kenen yara drone lo mo wonu vraiment ubuga violence ke marikan yere anga chen fo yo won ye kwa ulu ya gun demisani kuna ko beta yere mais ni yo fo demisani nyo ni ma
la ni m'o fa ɲɛna sisan est-ce que a b'a faamu wa an si tɛ ɲɔgɔn bonya tuguni fo constitution ye u k'a ci ka bɔ yen n'u m'a ci a tɛ ɲɛnabɔ dɛ an b'an faamaw kɔ bi an b'u kɔ sini d'accord jamana o jamana n'i ka faamaw to kɔ tɛ taa ɲɛ dɛ d'accord kɛrɛnkɛrɛnya n bɛ mun fɔ an ka faamaw ye an ka donsow olu y'u fa ye u k'u hakili t'u la u kana to maa si k'a fɔ k'u bɛ don u b'u don u ni donsow cɛ donso min n'i minɛna kojugu la i ka ɲange mais k'a fɔ k'u ka donso ninnu k'u gɛn ka bɔ yen u kana gɛn dɛ n'i y'a ye an sera bi ma donso de tun jɔra u jɔyɔrɔ la ka akɔri kirikara ninnu to yen donso de y'u jɔyɔrɔ fin yan ni Asimi ninnu ka na ok n ka foli bɛ bɛɛ ye bɛɛ ye foli mɛn n fo kosɛbɛ merci beaucoup 20 80 08 08 émission dugu kunkanko kuma bɛ aw bolo ni kunɲɔgɔn kɔnɔ kuma bolila kosɛbɛ CEDEAO ye laɲini min ta ka ɲɛsin Mali ma k'a fɔ ko kalo tile 3 ko u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Accra ka hakili jagabɔ kɛ Mali bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ furaw bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na CEDEAO yɛrɛ fɛla k'a dɔn o bilara kalo tile 3 san 2022 o kɔfɛ ntɛnɛn tɛmɛnen Asimi Goïta ale fana bɔra ka décret kɛrɛnkɛrɛnni ta k'a fɔ ko transition ko a kɔtɔma bɔra ka san 2 di a ma min bɛ ban marisi kalo san 2024 o kɔfɛ an bɛ kuma di aw ma sabula an kumana nin kibaruya in kan kosɛbɛ nin kunɲɔgɔn in kɔnɔ aw sigilen bɛ ka lamɛnni kɛ aw bɛ ka filɛliw kɛ aw fana hakilila a ka dɔn o dugu kunkan ko ka laɲini ye aw fɛla ye jumɛn ye nɛgɛjuru sira o bɛ aw ka bila la 20 80 08 08 dɔ bɛ da la ani sɔgɔma denbaya bɛ jɔn kelen don Soro Ibrahim Jalo Jalo ne ye Masire Kamara ye Kayi i Kamara Katikaw don basi foyi Kayi bisimila Kayikaw basi foyi tɛ yan bisimila kuma b'i bolo ko basi tɛ an bɛ Ala barikada bon CEDEAO ka ko in c'est-à-dire dɔgɔyama dɔ de k'a ɲɛsin an ma parce que c'est-à-dire Mali ɲɛmɔgɔ farafin ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko de ko a yɛrɛ a kasira tɛ jamana la o de kɛra CEDEAO ɲɛmɔgɔ trompeli yɔrɔ ye k'a ɲɛsin an ka jamana kuntigiw ma olu kan ka an ka jamana de défend ka jamana kuntigiw défend mais tubabuw y'a dɔn k'a ye k'a fɔ ko farafin de ka jugu a farafin ɲɔgɔn ma o de kama u ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw kɛ ni nɛgɛjuru a ye janfa kɛ an b'a ɲini an balimakɛ fɛ a ka tila ka don ka Kayika bɛɛ lajɛlen fo sanka in kɔnɔ maa maa sɔgɔlen bɛ Renouveau TV la ko hali bi ko Ala ta kanu to kuma bɛ aw bolo hali bi nɛgɛjuru sira an b'aw hakili lajigin 20 80 08 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 08 08 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sanka in kɔnɔ aw fana fɛla ka dɔn dugu kunkanko kɔnɔna la ni dɔ bɛ da la dayɛlɛ a ka don an sɔgɔma anba denbaya bɛ di i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Kulubali Baginakaw don i b'i sama bɔ télé la walima radio la écho dɔɔni b'a kɔrɔ pour que an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲa écho b'a kɔrɔ bisimila kuma b'i bolo CEDEAO mɔgɔw ka nin ko in bon ne y'a faamuya cogo min na ne kɔni y'a faamuya ne u yɛrɛ kun ka baara la ko u jamanadenw ka nafa nɔfɛ o ka baara kɛ jamanadenw ye parce que ni CEDEAO jamana fɛn fɛn ta k'a lajɛ a fɛn fɛn bɛ ɲɛmɔgɔ ɲɛna bi bɛɛ ka baara kɛ ni Faransi président ka fanga dɛmɛli de ye k'a sinsin a ka jamanadenw bon e maa ma k'i jɔ Faransi ɲɛnada fɛ ko fɔ b'i ka population sago kɛ i ni Faransi ɲɔgɔn da ɲɔgɔn ye dɛ bon an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ye Faransi Faransi bɛ ninnu de minɛ n'u a taala o t'a fɛ an bɛ jɛ an bɛ Asimi de dɛmɛ kosɛbɛ a ye san 2 min ta yen o ma diya ne ye a kun ka taa n'a ye de a kun ka taa n'a ye de bon an ka politique mɔgɔw n'i y'a mɛn CEDEAO a bɛɛ jɔ an ka politique mɔgɔw de ye jamana kɔnɔ ko olu ni u ka ɲɔgɔn bolo fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ olu de bɛ CEDEAO wele k'a fɔ a ye a bɛ ka a ye nin position ko a ye nin k'u kan
san bi saba aw ka jamana mara armée cili olu do ka hasibu nana ali bija ay farsi joli ke ay do so joli gila bismillah ay do so joli gila san kelen ko nana aw kana malu ka kuma de mais atum malu ma anta ka bo to ma ce wallahi Allah ta'ala ba yana am do ga rabbi atum wana ni shogal albi ala kudin amin rabbi inshallah wi mi ke jeyna no ato ayatan wala tamuru sai muru jarabla bu ko de kan tin na siga shogal la uka amin akana da de wallahi aka fi limin kita yo ko jona do ta wata ko rete wala ya billahi d'accord benika hakilna do benika tiado nega jurusra amba di awma aw munun be kofe ni aw ba fe aw fela ka do biye jumaye ambe dugu kun kan ko kono libre antenne kunyon kono an kumana kosobe CEDEAO la yini mita ka nyasi malima asmi fene bora ka décret ka transition kotroma bo au transition au décret qu'on a la asimika bolono blakera kono kata se premier ministre shogal ko gala maygama an kumano kan kosobe ni kunyon kono o anya kanu no e nyama yaso e kap madi aw fene ma bi juma do yawna aw fene fela ka don aw ka fela jumaye mali tega bolola sankan kono faso de nyumaya hukumu kono o anka blasrali ke bunyani karma kono nega jurusra 2080 08 08 ablakadu Sori Ibrahim Fane Sori Ibrahim Diallo Abugomba bismillah basite ito ko jemo ka wolelge ka bomi Fane arama Fane ga boko amgula Fane bula so bu kawdu ko amgula ok d'accord arama Fane abiglo d'accord bismillah ko de ko amgula na o me beko bela jelen foli kame Sori Ibrahim Diallo bismillah an siraw ka sigi ka fɔ nata kɔni ani siraw ka sigi ka fɔ nata ni kɔni ne yɛrɛ bolo n ko o ko kan ka ɲɔngiri taw awɔ o ko kan ka ɲɔngiri taw mais ni a ko ɲangirila est ce que an fana bɛ se ka to tilelabila la ka fɔ ko an mako tɛna jɔ jamana wɛrɛ fana si la bon déjà i komi an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye décision bɔ ka ban k'a fɔ ko k'an fila farala kan donc ne yɛrɛ bolo sigi ka fɔ kun tɛ bilen wa parce que ne b'a dɔn hali n'an taara an tɛna bɛn a la wa i ma o tɛ an ka laɲini ye dɛ an n'u ka bɛn a la o de ye an ka laɲini ye o de y'an bɛɛ ka laɲini ye mais i komi an ye délai d'a kan donc ne yɛrɛ bolo an bɛ baara de kɛ sisan nɔ an ka ɲɛmɔgɔ kɔni u bɛ baara de kɛ sisan nɔ wa ne yɛrɛ kɔni bolo u bɛ dɔ de fara baara kan sisan nɔ wa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ Seri Ibrahim Diallo jelibugu sira min filɛ nin na sɔgɔmada fɛ n'u b'a labila ka na dugu kɔnɔ donc sisan nɔ i komi mɔgɔ minnu bɛ taa sisan nɔ olu bɛ bɔ ni dɔw bɛ bɔ ni fɛngɛ kɔnɔna ye bangɔni kɔnɔna nin sisan nɔ pour que ka i bila buwason bila sisan nɔ ka gidɔrɔn na minɛ ka taa wa sisan nɔ donc yɔrɔ dɔw la kari bɛ bari n'i nana jelibugu sira yɛrɛ ta sisan nɔ yɔrɔ dɔw la kari bɛ bari sisan nɔ donc dɔw b'u ka moto faga sisan nɔ dɔw bɛ ka moto faga sisan nɔ pour que ka moto kolonkolon ka taa kari wɛrɛ la minɛ sisan nɔ pour que i bɛ se ka boisson bu fanfɛla na sɔrɔ cogoya min na wa mais police de kelen don k'u jɔ mɔgɔw ɲɛ sisan nɔ donc ni a ye moto faga sisan nɔ donc ni i ser'u ma dɔrɔn u b'i minɛ mais est ce que o ka kan wa mɔgɔnfin n'i tɛ moto sanfɛ k'a boli k'i bɛ k'a kolonkolon est ce que olu kan k'i minɛ k'a fɔ ko wa k'i ka wari sara k'i ye infraction kɛ est ce que ne fɛ k'o de dɔn wa n'o ka kan ou bien n'o man kan wa ɲɛmaw tulo b'i la n'ala sɔnna ma fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan pour que i ka jaabi don nalenw na voilà bon même fɔ Adama Sangare ɲɛna a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ a ka an ka sira bila tugu a kɔrɔ la quoi n'o tɛ mɔgɔw tɔɲɔlen don dɛ sira tɛ yen dɛ mais est ce que système de route alterné a ma kɛ sababu ye mɔgɔ dɔw fana ka lafiya n'u bɛ taa baarakɛyɔrɔ la sɔgɔmada fɛ teliya kɔnɔ awɔ Seri Ibrahim Diallo o ye tiɲɛ ye minɛ dɔw lafiyalen don mais dɔw fana degunnen don parce que ka bɔ ni mago bɛ buwason yɛrɛ kɔnɔna la sisan nɔ f'i ka don bangɔni kɔnɔnaw de la donc wa an bɛ wagati min na sisan nɔ bɛɛ b'a dɔn wagati ka gɛlɛn donc essence ninnu tɛ nin essence bɛ réservé sisan nɔ essence ka gɛlɛn donc n'a fɔra ko e tɛ wari sɔrɔ e ka diɲɛ la munumunu kɛ n'i ka essence ka taa essence banni ye est ce que a ka ɲi wa non kuma b'o yɔrɔ de nɔfɛ a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ne yɛrɛ kɔni bolo a ka voix in n'a tigɛ a tugu a kɔrɔ la wa n'o tɛ mɔgɔw tɔɲɔlen don dɛ mɔgɔw tɔɲɔlen don yɛrɛ yɛrɛ d'accord Fane Adama Sangare tulo b'i la
Nous demandons, mais la presse à D'accord. Mais Ok. I b'a sɔrɔ e ma FIFA mɛn ninnu na a sen bɛ gɛrɛkɛla wagati kofɔlen na. Sinon basi tɛ yen. Amina rabi basi t'u si la. D'accord, merci beaucoup. Adama Fane nin kun ye ale fɛnɛ fɛla ye gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman na ta ka segin na Bamakɔ ko fɛn min ye gouverneur ni ministre des transports équipement infrastructure ka taa se mairie de district ma k'u ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ mɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnya la commune 1 kɔnɔna la ta ka segin kɔni bɛɛ n'i ka tiɲɛ don dɔ bɛ da la wa 20 80 08 08 aw ni sɔgɔma. Ma ira ni sɔgɔma. An bara. Alhamdulillah basi tɛ. I tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Ne tɔgɔ Ismail Samake ne bɛ wele ka bɔ Kalabankɔrɔ. Kalabankɔrɔkaw dun? Alhamdulillah basi tɛ an bɛ fɔ k'i barikada. A diyara n ye. Ka Sakiri Gondo fɔ ani Fane min bɔra kuma la sisan n bɛ grand boubou fana fɔ. U bɛɛ lajɛlen ye folikan mɛn. Ka n balimamuso fila in fɔ ani professeur Dramane Alu n'o ye Adel ni Ema ye. Ema ye n'Ala sɔnna u ye folikan mɛn. Bon n bɛ fɛ ka n da don min na bi. Komi kɔrɔbɔrɔw kɔnɔ lafiya caman na o kuma ninnu taa ni ka seginw de ka ca. Kosɛbɛ. C'est-à-dire que n'i ye fanga min bɛ yen bi n'i y'o ta k'o lajɛ. A bɛ n'a fɔ jamana ko yɛrɛ faamuyabaliya kama ni peut-être ko dɔnbaliya kama. Bon mɔgɔ dɔw bɛ don ka kuma sugu dɔw fɔ jamukanw na olu ka gɛlɛn kosɛbɛ quoi. Ne balimakɛ jamana marabagaw. Fɔ lamɛnbagaw k'a dɔn k'a fɔ ko anw bɛ impôt ni taxe de di u ma. Sikun wɛrɛ foyi tɛ o la walasa u k'an ka baaraw de kɛ an ye quoi. Wa a ka ca la mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ mara la. A t'i n'a fɔ mɔgɔ bɛ taa marifa de da jɔ la ko k'an ka jamana mara quoi. Mɔgɔw bɛ a choisi yɛrɛ de kama jamana mara u nacogoya ka ca an bɛ hukumu min kɔnɔ bi coup d'état de kɛra u nana. Bon n'a fɔra k'a fɔ ko min bɛ yen ni o man ɲi. Jamanadenya la jɛmukan kɔnɔ dɔ bɛ bɔ k'o fɔ mɔgɔ dɔw bɛ bɔ ka jaabi sugu dɔw fɔ. Ne balimakɛ o dayɔrɔ ka gɛlɛn an hakili la kosɛbɛ. A misaliya dɔ ye mun ye transition ka baara ɲuman minnu bɛ yen n'o ye lakanako siraw ye alhamdulilah mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ yen olu dalen bɛ o sira in na wa olu bɛ u fo k'u barikada o kan. Mais n'a fɔra par exemple ko recrutement bɛ ka kɛ. Ko namaraw de bɛ ka kɛ o la dɔ bɛ bɔ dɔrɔn k'a fɔ ko non ko an ka baara in ko jamana tɛ se ka baara di bɛɛ ma quoi. Bon n'i y'o kuma jaabi ninnu ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ o tigi b'a miiri komi an bɛ weleli kɛ i b'a fɔ k'an bɛ baara ɲini dɔ de la quoi. Mɔgɔ min tɛ baara jɔlen yɛrɛ la o bɛ se ka wari yɛrɛ don crédit la fɔlɔ nka appel kɛ. I ka gɛlɛn. Ko n'a sɔrɔ baarakɛla dɔ b'a d'i ma walima n'i y'a sɔrɔ i ye zone ye. Donc o kuma ninnu an k'a lajɛ k'olu bɔ baro kɔnɔ bawo olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la quoi. Et puis baro ninnu il faut k'an ka fɛn dɔw danfara bɔ ɲɔgɔn na. Hakilinati bɛ yen mais kuma dɔw bɛ yen olu bɛ tɛmɛ ni sariya de ye quoi. Kosɛbɛ. N'i ye constitution ta k'a fɔ ko mɔgɔ ka lakana hakɛ la o de sɛbɛnnen bɛ o kɔnɔ. Maintenant a bɛ ye cogo di ko concours la mɔgɔ dɔw bɛ yen olu nakɔrɔmɔgɔ choisi ka olu don baara la c'est que ka mɔgɔ tɔw to yen ten parce que mɔgɔ tɛ olu bolo min bɛ se ka olu ka ko défend concours ɲini na. Donc concours ko yɛrɛ ma dabɔ k'a fɔ ko i ka taa k'i jigi da mɔgɔ dɔ de ka k'i ka passer concours la o tɛ tiɲɛ de ye quoi. Ni concours dayɛlɛnna a bɛ dayɛlɛ bɛɛ de bɛɛ bɛ taa i ka fasodenya ni o hakɛ dafalen don ni o y'a sɔrɔ si hakɛ min b'i la o bɛ se k'a to i bɛ concours in kɛ. A kɛra policier a kɛra gendarmerie a kɛra sɔrɔsier a kɛra jamana cakɛda baara o baara. Jara kɛlen bɛ k'a bugunnatigɛ o cogo de la maintenant n'o fɔra ne ko non ko an ka taa baara ɲini jamana tɛ se ka baara di bɛɛ ma i n'a fɔ ko donc o kuma ninnu olu dayɔrɔ ka gɛlɛn hakili la kosɛbɛ. Bon n'a fɔra ko ka mɔgɔ yɛrɛ dɛmɛ il me semble que mɔgɔ dɔw tɛ dɛmɛni yɛrɛ olu t'a dɛmɛni yɛrɛ c'est que le mot là même olu t'a terme yɛrɛ kɔrɔ dɔn. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ ni cogoya caman ye o. Mɔgɔ bɛ se ka musaka i kun k'a di mɔgɔ ma k'a tɛmɛ. Ni farikololabaara dɔ bɛ yen i bɛ se ka taa dɛmɛ o farikololabaara la. Hakilina di hukumu kɔnɔ cogoya fila bɛ yen. A bɛ ka min kɛ k'o fɔ ka ɲɛ ni o taabolo ka ɲi. Min taaracogo man ɲi k'o fɔ k'o lagosi k'o bɔ a bolo karisa nin taaracogo in bila nin man ɲi. Sinon kodɔnbagaw yɛrɛ b'a yirana k'a fɔ mɔgɔninfin n'i b'i ka baara la. I bɛ ka min kɛ ɲumanya la déjà walima min kɛcogo ka ɲi. Hali ni o ma fɔ ko o ka ɲi parce que n'o fɔra peut-être o bɛ i yada i tɛ ɲuman yɛrɛ kɛ. Ko mais i bɛ ka min kɛ ni o man ɲi dɛ. Ko n'o tora k'a fɔ ɲɛna ko de b'a to i bɛ taa ɲɛ. Mais bi an kɛlen bɛ k'a bɛɛ gosi k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na n'a fɔra ko transition ka baara ko nin ma ɲi dɔw bɛ don dɔrɔn k'a essayer ka kumaw bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ olu bɛ mɔgɔ dɔw ni fasodenya cɛ.
parce que moi parce que tout à terme mais utiliser comme no hôtel o quoi parce que nous de fond mais un peu de taxi de takaduma ko kanga jamana la para wa mata marfa da do mo shit la ki premier ministre wal ma ka président so para min bi ni ka ke ila ke dro dale ka isha iba bla malien dan dem ko kelen d'accord kuma kala ban donc nga bor kuma kala ban membulo oui aw be ergelum la bla kan anda do baro la kan hati nandi jamana ko la na ka da aw do probola do wele kan o ba ka publicité ka o be warso mais an de fo yan baro drone de tay yan hati nan tiro drone de et puis jamana mara ba do ne pas au kan walma o may ul de ben ka o ta walma ka o bla quoi on a un demande non chez donc donc kuma do jabel fende je ne dis pas que ka nyon jabi baro kono e ko juwe walma ka nyon ga mo so e ko juwe da ide mais ni be mo so ki gila ja ka da lu ata kan parce que kuma so be ani kuma la ko shibe o te clean quoi d'accord donc faut ko buguna pika ka fo baro ngona ka danye o to de la OK na la même ba re ma sra ka nyon bo yan kono ka fa parti de mana mara bo be na fa de o la quoi ani ko do mo ban la no lu ban la tra o na ko na la quoi ko sobe aga to ben manga ko ala ka klere da ambela jilam amin rabbi inshallah ala ko do bela jilamine beni katien o boraka balmake aleka blasralka anaka felala me sankan kono dugu kungan ko ambo o konnala jumado libre antenne ka kuma di awma amunu fena be ka fo aw sigilen be ni kuma senye ka fo andama sinima ne drusa abe awbul dayla kadu ani soma ibe keto ibi smabo tele la walma radio ibe lamenna minami dafe walma ibada tugu o dugu namo itogoni jemo ka wolelke ka bomi abo seydou bagayo ha seydou bagayo ka boroj me badlabu ka o seydou bastu le na redo ambe ala barkada aka mission non ko kadine ko se mais semi asina ga premier na ko gouvernement wa tabulu de kan fo ta fa kan parce que demana ko tabulu na amadu ko masida amadu ko masida be ba kalama Nous avons la musique à la chambre de Rosamond Gafo. À bien, on a eu beaucoup de travail de doré. En fait, c'est un peu là. Nous m'avons fait la traque là et Kabi lui par la septembre. Il est tout, n'a manqué juste pour nous faire rouiller. La seule des faits là, en moi, c'est la réponse là. On a pu nous pour. Ça va y avoir de nous là. Mukana mo si vet ma me bio fo ta la mi ko para ke do ta ke ni jama de bla de ko salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bravo ke ika babu fom yana jibana marabaw be lamenina fasodo be lamenina benika chado o ambe libre antenne kono an damase kuma semi ma ko ngon kono ka occasion di aw fenema aw ka yeta jibana mara chogola chogodi o jibana kono dew beni placité ne drusa 2080 0808 ablagadu an sogoma Diallo ama demo abedi ma fanere ro ni ayin tigna na arama fane sigina kanawa awon kuma yin ma bandon ma senga sunu ne wene ne senga ro lawa yoro jume poltu del bugu sira la oui del bugu sira la commune 1 wala iba kala ma ne kan tu be ku na ngunta don ka ala fungana ngunta don no ko fonga warre sira wala mais vraiment ko yin to ro wa wori ma mga ko puje nyemo kala me wa ne gon bulo ni te mudo ga figo mudo kulungulo ni ne bulo politima e ne ga war tra et puis faut ne ngo politika ko je la ko ne be bom ngo ko me go ko amgula wa no fabi kando no ma ko no brutu no mo ko e brutu no mo ko de wa ja ere brutu no mo ko de wa et puis mga di awuga do fra intention to kwa donc vraiment tiens la ko nyega ni ko ina wa ima d'accord tiens ala ko nya ke me kala ga mo wole ara du bragila do wole odrani bobulula na ju do odrani bobulula o ondrani bobulula mais mo ko tebe me no na a siga watra ma dinti nan duma a siga watra ma dinti nan duma d'accord e du be wa pla de tiena ko wa pla ni ma wa pla tra no iga mo da kurgo no wa kubu gandu ko no moli na len sano gam go tabaje wa gam go baga wa donc vraiment ne gona ala gona aje ni na ra pra law kadi ne do wuli ara zo do we del ma sala no ko to bla matara ne do wuli matala o tinana kana ne bopulla vraiment fofu gani
buga trim kun danari agona ay mo toro re d'accord parce que ne kunga danga tim nanga tire basic na kope donc vraiment ni la koma duwa ni ala mo ngala le fenke la wondere bulinga sabalo kula wa ni mo ga isla ka ta bon ata doni donc ne be bugu ayre bla war kula ko jumto do rek men non ne on le bango nyama yida bala ko no ko ne ali ya ke bla yida bala ko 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 no wa ko ne ga mo do tara ko no wa ma donc vraiment la c'est on te do c'est bolé no vraiment wala do ka sabali wa d'accord ok pulsi nyamago tlobila adama fane kaira kafo pulsi ke kafo ko abe sraka ko ate srabaka seria ko ndon kate infraction don a o fene kuma worede mais nala sunama feraw bena sigi senkan albi ke wole munun be no le dematen wole olu kase ka dabla sanka ani wagati belajele anka taka sigi kere lakana kono ani telia kono 2080 08 08 dobedala ablakadu allo am soma Jakte do Falaje togo e jume Dauda Jakte Falaje kawdu Baso ite kaw fo ka lamemba bela jele fo o bela jele foli kame wa foli bele Ousmane Samake bismillah Ismaël Samake disons le fois ibado jamana ko yi hakilla mbele la jamana ko nawa contrôle le terrain quoi c'est comme anga mogo bi ta ku bla bara la dron ka tla ku sara dron et puis nous ka hakew ma dafa ou be tla ka wuli ko ku ka hakew dafa quoi mais olu reste ku ka bara o ke kanye parce que anga bara o be foté a milliard be financer mais bara nyena wa bara manya wa o ka tra fo développer o la et de le ka ye anga misaliata ministre de l'assainissement vraiment ni ministère ka fermé diga a poste est fermé ministre de l'assainissement a poste ka fermé a ministère ka fermé ka bo ngwa ça va sans jamana de ga milliard de pour que Bamako ka se ka jea mais milliard de ka financer avec un kelempe de nye ça va sans ameka era ni nyaman chela e ka ta dabana na ban Adam ne fo midi, il va damne soma fo midi, ma si se ka circuler dabana na nyamanje mobilité. Bara nga ka ke souffre. Ni au ba o bara kelma, fo ka to bara ke soma, ka mo empêcher o taro la ko nyamanje. Wa nyama ele te ka nyere. Ah, c'est encore fo depuis contrôler ba. Ni de l'assainissement à moi de me donner l'empêcher ka mobilité. Ka adaba kama droko idonga mobility ngata nyama jam jatemne dabana na wanima ngata otoru mo jatemne ali bi de ki ka temendro u la jabro u ka bara be ka ke to mina ni shwenta ko ni fo dawo mais anka division chic ba hotel na o be to mina anka de perso de c'est dire que mali service de a chimoi quoi contrôle de pays mo bi bara ke tendro para nyana amanya o ma ko foi tawla ni kala sa do ka traka duma u ma ko tashira me ko jamana ke ka au ka haka dafa me bara ni kan fali aula o bara shite ke kanye wa ashite contrôler vraiment o ka jate mina quoi wa ni ka de la fama ko jamana do de ki pega ko ka impôt nu ka so sara toujours jamana do de kun fonnana o jamana do sawo tiga ke rede quoi. D'accord. Daura Jakte ambi fo yan fo falaje ka belajele ku ufo kenen kono ko wole mando beni katien ambe jumala Jean Claude Clétan samba fla ani mo fla kayrola ka fo bi émission dugu kun kanko libre antenne do jumana kono dew aw hakilna jume jumana mara chugula aw ka yeta mi kuma dira aw ma nyama sufe anga fo bunya ani krama kono blasrali kake do be dala wadaile aw ni sogoma an sogoma aketo ibe do fara itmaka ka itoni jemo ka wolel ke kabomi tiare la antloti itmaka na ni ma se ka do fara ka be gele doni an kan ngon famia parce que ebe ka mi fo ka ka men pour que mo fo ka sika way itoni jemo ka bomi
vraiment me haketo ni ke ni fe fusen dew parce que franchement antluta mangana ni antlute nyogona aka gele baroka sigi 5 ans o kaira awla ka fo albi dugu kun kan ko do do be dala dayla ka do an soma ama ni soma jalo ama de maya bedi korbal se amadu kulubali ka bo segu John amadu kulubali ka bo segu kulubali senu ko do segu segu ko awo korbal se bismillah ame dawda mayga aba mayga fo ani makone radio nyeleni lay bismillah kuma bibulo bala gile ame rasul na radio subarakala befo ubbe fuli kame adel limso ani ga jomso ni mafo adele ani e ka jomsoni bala gile tulobe ka fuli kana ani ni la emission ka de ema nala sona ema fifa même miminao bismillah globala ala ka akli mandama amin rabbi inshallah ama ni jamana nyamgo fe ko akli soro ka barata ni akli mai président ye décret min ta ka san flainta akuma chara bismillah anyina akunna ko katani chronogramme ye bon ne ma dɔn kabini a seri fo ka na se bi ma chronogramme ko kuma bɛ sen na a ma se ka taa an dun tulo b'a la radio dɔw la k'a taara bon ministre saba premier ministre Job ani ministre porte parole bon olu mɔgɔ saba fana ka kuma si ni si tɛ kelen ye ne de ma se k'o faamu o kuma o tɛ ɲɔgɔn ye to ka sɔrɔ ka kuma de yan ingal gele n'u bɛ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ ma nana da la ni kuma ninnu kan ka ɲɔgɔn jɛ dɛ bon ni kuma bɛ ɲɔgɔn fanga yɛrɛ ka kuma bɛ ɲɔgɔn jɛ vraiment a bɛ jamana dɛmɛ mɔgɔ min bɛ ko faamu dɔɔni a bɛ u ka ko faga i bolo dɔɔni quoi parce que an fɛ dɔnnibaw ni kodɔnnaw ni kalanbaw de bɛ yen an yɛrɛ dama a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a minisiri dama ne hakili la kuma man ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ u k'a lajɛ u ka kuma ninnu kana to k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ bon a bɛ mɔgɔ hakiliman degun dɔɔni ala ka hakiliman d'a ma amin rabbi inshallah ne bɛ min ɲini an ka faamaw fɛ transition in fanga minɛ ni cɛman in dɛ n'i y'a kɔlɔsi a fɛn o fɛn mɛnna a laban cogo man ɲɛ bon i dun nana transition na i gɛlɛya i ka baara min ɲini fɛ y'a dɔn élection ko ye o kuma bɛ sen na mɔgɔw b'a fɔ k'a kuma ti fɔ transition laban ye élection de ye baara min kan ka k'a kɔnɔ n'i y'a lajɛ k'a ta ba dawula ka na a tɔgɔ ye di Asimi yɛrɛ la sisan fo ka na se kama san fila sɔrɔ la ka ban ni kɛlɛkɛminɛ tɛ ne yɛrɛ ma foyi ye o bɛ faamu cogo di baara ti kɛ baara ka ye k'a fɔ nin b'a la ka kɛ n'a sɔrɔ sira dɔ dala ka taa yan fɛ an y'o ye pont dɔ jɔra Bamakɔ 5e pont ou 4e pont o jɔra bon par exemple an y'o fɛnba ninnu jɔ ye an bɛ se k'a fɔ baara bɛ yen mais n'a ye bɔ sɔrɔsiw ka minɛnko in na ne de ma se k'a faamu quoi bon mais Sogɛli yɛrɛ nana a tun bɛ mun baara la kan assise yɛrɛ kuma de cayara ka baara bɛɛ dabila ka kɛ assise bon assise banna fo ka na se sisan ma kalo joli janvier à maintenant mun baara de kɛra ni min bɛ se ka fɔ mɔgɔw ye k'a ɲɛ bɛ nin na o ye mun ye ne yɛrɛ de ma se k'o faamu bon n'i y'a ye i kuma ɲɔgɔn t'a la ka bɛlɛ c'est parce que i t'a la ka baara kɛ de wa baarakɛbaliya de y'a to Mali yɛrɛ de se ka taa ɲɛ quoi kabini Modibo bɔra a la fo ka na se bi ma baarakɛbaliya de y'a to Mali tɛ se ka taa ɲɛ n'u mana na dɔrɔn u bɛ ɲɛsin wari d'u ma o tɛ baara yɛrɛ kɛ fiyewu ni wariko yɛrɛ de mana bɔ fangako in kɔnɔ ka wari ɲini fɛ k'a dɔgɔya hali pourka bɛ kɛ nin bɛɛ kɔfɛ parce que tant que mɔgɔw ɲɛ bɛ wariba sɔrɔtɔ la faamaw fɛ bɛɛ bɛ ɲɛ bɔ ni mankani dɔw la k'i profiter ka coup d'état kɛ ka nin sigi o fana k'a dun ka sɔrɔ ka taa o jama de jɔ koyi an ka faamaw de wari de tiɲɛ kojugu quoi fo bɛ ka bɔ jamana kɔnɔdenw tiɲɛnen don an y'a fɔ ye tiɲɛni min bɛ jamana in kɔnɔ bi an tɛ ni i kɔlɔsi tiɲɛni fanga ka bon dɛ 24 mois in bɛ ka se yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'i dɛmɛ dɛ yan dɛ a man ɲi dɛ amin rabbi inshallah kɛlɛ de bɛ a bɛɛ waa sɛbɛkɔrɔ bɛɛ ni mɔgɔ min y'a musalaka fɔ tiɲɛ tɛ dɛ a fɔra k'i bɛ radio lamɛn n'i dun b'a la k'a lamɛn
i jija i ka tɛmɛ ni ka bɔ mɔgɔw kan dɛ gɛlɛya ye tiɲɛ dɔw ye anw nɔ ye dɔw ye diɲɛ nɔ ye min ye an nɔ ye o gɛlɛya wuli ka bɔ yen diɲɛ kan min bɛ yen an bɛna tɛmɛ n'o ye ala ka hakili ɲuman d'a ma. Amina rabi inshallah. Ni bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Assalamu alaikum wa rahmatulah. Wa alaikum salam. Ka bɛɛ lajɛlen fo Mama Sɔgɔlɛma na Segu radio ɲɛlɛni ani minnu bɛ ka an lamɛn sankan in kɔnɔ renouveau FM fɛ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye libre antenne ɲɛmaaso y'a kanu émission dugu kunkanko la ka kuma di aw ma aw fɛla ka dɔn dɔ bɛ da la wa da yɛlɛ a ka don. Allo. I bɛ dɔ bɔ radio mankan na walima i ka bɔ télé da fɛ. I ko b'a kɔrɔ. Allo. Oui, i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Ne tɔgɔ Naba Jara Wolodo. Naba Jara Wolodo. Wolodo. Awɔ. Wolodo ale bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ? Kolokani sira la. Bismillah Naba Jara kuma b'i bolo. Bon hakilila min kɔni bɛ ne la. Vraiment jamana a gɛlɛyara. Mais ne bɛ n ka base kɛ min ye o ye sɛnɛkɛlaw ka fanfɛla de ye. Asimu a k'a kɔfilɛ Mali sɛnɛkɛlaw la. Parce que n'i y'anw ka jamana in ta k'a jateminɛ. Mali sɛnɛkɛlaw u tɔɔrɔlen don fo ka dama tɛmɛ. K'a sɔrɔ n'i ye diɲɛ jamana setigi jamanabaw jateminɛ. Sɛnɛkɛla jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. Mais an ka Mali faamaw ma sɛnɛkɛla jate baarakɛla yɛrɛ ye. Parce que n'i ye Mali kɔɔri sɛnɛ jateminɛ. Mali kɔɔri sɛnɛ bi komi lɛ baara bi. Parce que kɔɔri sɛnɛnaw sɛgɛnnen don ka se hakɛ min ma. U t'a nafa sɔrɔ quoi. Parce que dugu caman na Mali kɔnɔ sisan. I t'a sɔrɔ hali dɔw ka kɔɔri wari dili ti tɛmɛ kalo 2 ou bien kalo 1 ka bi. Bon bamananw ko ten ko baara kɛkun ye a nafa de ye. Kosɛbɛ. N'a fɔra i ka samiya kɛ baara la. Fo mana bɔ e ka kɔɔri bi pese ka taa kalo 1 kalo 2 dɔrɔmɛ t'e kun. I bɛ juru ta ka ko bɛɛ kɛ wari t'i bolo. Vraiment o degun bɛ sɛnɛkɛlaw kan fo ka taa fɔ a tɛ ten. Ne yɛrɛ mun filɛ nin ye ne tɛ kɔɔri sɛnɛ. Mais degun dɔ de don n y'a dɔ k'a la ka tɛmɛ degun b'a la fo ka dama tɛmɛ. Donc vraiment Asimu a k'i kɔfilɛ Mali sɛnɛkɛlaw la. Mali sɛnɛkɛlaw jatilen tɛ yɛrɛ u bɛ kuma minnu fɔ u da la a ti se u kɔnɔ quoi. Vraiment ne ka hakilina kɔni y'o ye. D'accord. Ni faamaw sera k'u kɔfilɛ sɛnɛkɛlaw la. Vraiment an bɛ bolo min kan caman bɛ bɔ a la. D'accord. Voilà. Sɛnɛkɛlaw tɔɔrɔlen bi dɛ. Ok. Darakɛ faamuyali sɔrɔ i ka kuma la. Voilà. Merci beaucoup. An bɛ Wolodo ka bɛɛ lajɛlen fo ni tun ye Maba Jara ye ale tun bɛ ka weleli kɛ ka bɔ ni ne ma fili Wolodo a bɛ Kolokani sira la. Jamana marabagaw u tulo bɛ aw ka laɲiniw na hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka laɲini ninnu don tulo kunnandi la degun min bɛ jamana kɔnɔdenw kan dɔ bɛ se ka bɔ a degun na cogo min na a dabɔ kun o de ye ni dɔ bɛ da la i b'a tigi bila ka don émission dugu kunkanko don. An sɔgɔma. Amba, bonjour. Bonjour. I tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Randan Faraji Traoré ka bɔ Misira. Randan Faraji Traoré Misirakaw don. Tɔɔrɔ su la. Bisimila i bɛ dugu kunkanko kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo. Saha n b'i fɔ. A diyara n ye. Ala ka jamana basigi. Amina rabi inshallah. Ne b'a la min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ma. U k'u janto tugudaw la. N'i y'a ye fɛn o fɛn bi yan actuellement an bɛ pan ka poti min na. Kɔnɔbaraw falen don. N'i ko ɲɔn tuguda. N'i ko charbon tuguda. Hali gaz n'i ko k'a bɔra i b'a sɔrɔ a bɔra tuguda de la. Sanu dɛngɛw bɛ tuguda de la. Fɛn bɛɛ de bɔ tuguda la. Mais min kan ka kɛ Richard yɛrɛ ye. O ye sɛnɛkɛla. Ou peut-être commerçant, mais en faisant fonctionnaire de Richard.
quand tu vois un fonctionnaire qui fait de l'extraordinaire, mais c'est un voleur. Maintenant, les amis, c'est là où là. Allah Allah n'a pas nous qu'à tuer Ghana. C'est nous d'abord à Janfan Kamo, est-ce que moi, je beaucoup n'y est. Maintenant, je vais me demander quelle est la différence maintenant entre l'accord de Jean Bidouard et ce que la CEDEAO veut nous imposer. Nous sommes où Kanga Yango Kouja, quoi, Sendo signé ou y'a signé. Maintenant, nous sommes dit qu'un pour qu'Allah ou Kadhafi. Moi, je pense qu'on est indépendant maintenant, on n'est plus dépendant. Parce que maintenant, on a des dirigeants. On n'a plus de dirigeants dirigés. Maintenant, pour que barrage à qui on a besoin de l'arrêter pour les chimbara moko. Achimi a qui collège politicien la keko mango. An nous kera moka du ça n'a fait nous kera apoko kera. C'est nous kera, ça c'est du jamais vu. Moi me dis que Francis Moka jusqu'à présent ils sont là entraînés. Déjà à la colonel Dourou. Ils sont plus puissants que le monde entier qui est chez nous ici là. Plus de 13 000 hommes. Nous m'avons communiqué pendant 9 ou pas 10 ans. Nous vivons là en une année. Le résultat est là. Allah kamo Allah sabali. Allah ka jamana basi. Amin arabi inshallah. Ku janto hakela gun bo ne so bente ne amabalamela. Parce que hakela willa. Ni man ni jigu mbala ushitala ndede folendo Allah kuma kandedo. Kasobe. Allah ka jamana basi. Amin arabi inshallah. Mo mo mutu lendo Allah ka hakili mandu mo amdu ka mutu yo. Amin amin amin. Il faut que chacun se sente comme un militaire. Merci beaucoup. Merci. Brigade Kanya Konoto Sanka Biduru Anifla Anyosro Dugukunkan Kokono Sanka Inkono Libre Antenne do Jumadoya Unaka Pumadi Auma Aufela Kadon O Amseka Malabanta Sabla Wakati Kuni Abanko Kosobe Malaba Ambo Otaka Antenne Ka Adatu Onisoma Aketo Itokone Jemo Kawilike Kaboro Jume Segmar Segmar Kulubali Bismillah. Je dis Kone, pas Kulubali. Segmar Kone, ini Soma. Amba, Ansoma. Amba, Kone. Amba. Bismillah. Bon, ne veut pas ramener pour Malikola. Mais c'est Doga Kumaka, Ismail Tamake, quoi, je crois. Ako. Moko ta anga bo tegere fo balati moko ka hakil nawdi moko ni hakil nando di mo ubi ke dugu yedi ni jalo ko dugu bay jamana ngono de ka fugo tantambulo kambe transition de la wambe kala de la polo wallahi hali sankele ni du ni wakati ye yele mam ni imprimer jamana kono à travers de tout ça veut dire pour un siècle bara yɛrɛ mun ka hakilinaw falen fɛn minnu bɛ n'u tɛ se ka miiri ou n'u tɛ se ka kɛ régime normalu la transition de bɛna n'o hakilina kuraw ye k'o di an ma révolution belebele kɛra n'o ye ka se ka an bɔ tɔnya duuru in kɔnɔ mais ni baara sira ma yira mɔgɔw la jamana bɛ taa ɲɛ cogo di n terikɛ bɛɛ bɛ kuma i tɛ mɔgɔ si de ye ka dilanni ko kuma fɔ tant que en africain gulonne nous wali fɛnw na anw de bɛ sanni kɛ kɔ kan wallahi jɔnya tɛ ban. D'accord, kumakan laban sabula wagati sera ka ban. Kumakan laban ye min n'i y'a ye mɔgɔ bɛ weleli kɛ ka hakilinaw di mɔgɔ bɛ weleli kɛ k'a fɔ ko bon nin yɔrɔ in ka kɛ nin yɔrɔ in ka kɛ a bɛɛ bɛ transition fɛ a bɛɛ y'u dɛmɛbagaw di u bɛ Sogɛl fɛ u bɛ Asimi fɛ mais mɔgɔw kana pese dɔrɔn a ye taa n'a ye Asimi Sogɛl fɛn bɛɛ ka ɲi an bɛ kɛlɛ de la fɔlɔ foyi tɛ se ka kɛ o tɛ tiɲɛ ye. D'accord. O tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ dɛ olu de bɛ kɛlɛ dɛmɛ olu de bɛ fɛn bɛɛ dɛmɛ. Ok. Voilà donc kumakan laban y'o di. Merci beaucoup. I Kone an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka a walemadɔn maa maa ye weleli kɛ ka daminɛ Kayi Bamakɔ Segu ani Mali dafɛdugu tɔw la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka a walemadɔn.